Actuel Média filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su ni waati in na bi an bɛ sɔgɔni Segu fɛ yen nin y'a faso ye an ye émission kelen kɛ Buguni ka fila kɛ Buguni sabanan a y'a laɲini k'an kana k'a faso la hali ni su bɛ kɔn na o de y'a to émission kɛra sufɛ image ye n b'a dɔn nin ye mɔgɔw siɲɛ fɔlɔ ye ka nin fana ye Actuel Média émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo sɔgɔni donsow bɔra a dugutigi bɔra donsoba ka dangan fana komi donsoba mangɛnɛ o fana bɛ yan Masabila Karimu bɛ yan sɔgɔni Segu yɛrɛ denw bɛ yan ni olu tɔgɔla Toroba Kɔnɛ bɛ kɛnɛ kan an b'u bɛɛ fo Segu ɲani kuma ka di ma dugutigi bɛ yan an bɛ kuma ɲinali fɛ fɔlɔ a ka sira d'an ma an ka sɔrɔ ka don an ka émission kɔnɔ i dansɔgɔni ko dugutigi an nana émission kɛ bi sɔgɔni Segu fɛ yen k'a tɛ se ka kɛ ni aw ka yamaruya tɛ ka kuma di ma ka foli kɛ dugu tɔgɔ la an ka sɔrɔ ka ɲininkali daminɛ an nali diyala an ye Ala k'a ɲuman segin Ala ka lakana i bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ Bakari Kɔnɛ Sɔgɔni sɔgɔni ka bɛɛ tɔgɔ la folikan jumɛn b'i bolo ka kɛ sɔgɔni Segu yɛrɛ la ani ka kɛ donsow la n bɛ foli kɛ ka di n dɔgɔkɛ ma a ka baara la fɛn min ye an tɛ ɲɛ dɔ la nka mɛ baara taga ɲɛfɛ i n'a dɔn an b'a fɔ donsoba ka sabu kɛ donsoba tɛ yan bi ale bɛ donsoba nɔ la n'o ye karamɔgɔ Adama Kɔnɛ o tɛ wala an bɛ kuma da fɛnɛ ma dakuruɲa fila a ka foli kɛ sɔgɔni donsow bɛɛ tɔgɔ la ani folikan b'a bolo ka kɛ sɔgɔni Segu yɛrɛ la a ka bonya kɔnɔna la parce que n'a kun y'a diya a bɛ se ka nin émission kɛ Buguni an bɛ se ka kɛ Sofokun na nka ko fo sɔgɔni donsow ka bɔ a la o ye kanu ye o ye bonya ye dakuruɲa fila ka foli kɛ donsow la Buguni donsow bɛɛ la Kamani ko a dansɔgɔ ala sɛnɛ duba ala kɔlɔsi duba ala nakun ɲa ala kala duba la ala Segu filɛ nin ne fa don mɛ tugu n'a ala donsoba ne ye o tuma na fɛra a nana a diyara n ye k'a bɛɛ ma ala kala kana ala hakili bunyi ma ala kaliw ma a siɲɛ to nin min nin fana Masabila Karimu n ye nin dɔ kɔrɔlen i ka faamuya u dansɔgɔ u ni ko kɛ saniya duba kɛ kolifɔlɔ duba k'u k'i kalama k'u si gun ma i dansɔgɔni ko nin ye sira dilen an ka émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ kuma di sɔgɔni Segu yɛrɛ ma a ka foli kɛ Adama Kɔnɛ awɔ a faamuna an bɛ sɔgɔni donso bɛɛ fo ka donsoba fo k'a fɔ k'a bonya bɛ émission na dugutigi fana bɛ yan karamɔgɔ Segu nin ye sira dilen yan ma i ka foli ni tanuni kɛ yanni an ka don an ka ɲininkaliw kɔnɔna la n tɛ baasi ye Mayiga n bɛ dugu fo ka dugudenw fo ka dugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo donso den n'a ba mun tɛ donso ye mun ye donso ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka gatigi kelen kelen fo sigi ka gɛlɛn ni Ala y'a kɛ n'an aw nana ɲɔgɔn dɔn mission kɔnɔna la k'a bɛɛ kɛ Buguni ten a bɛ komi faso t'i fɛ ni mɔgɔ ka mɛn ko n tɛ taa n faso la i ni ko dɔ bɔla ye n'o tɛ i man kan ka ba i faso la wala sago i sago o kuma ka dan ye fɔlɔ Segu an b'i fo nin diyara n ye kosɛbɛ an b'i faso la donso an b'i faso donsow fana fo karamɔgɔ Segu yanni émission ka taa yɔrɔ jan Buguni ye duguba ye donsow ka ca donso dugu don soma dugu don yala Segu ni ɲɛ ko Buguni donsoya bilama bɛ cogo di parce que donsow ka réunion ka dɔgɔ mun bɛ fɔ ye kɔ i bɛ taa Buguni tɔgɔ la ka taa Buguni représenté fan caman fɛ yala Buguni donsoya bi a taabolo ka ɲi wa walima fiɲɛ dɔ b'a kɔnɔ wa aw ka donsoba taɲanen kɔ yala a ye wulikajɔ jumɛn kɛ Buguni donsoya bɛ ka taa taabolo jumɛn kan an bɛ don min na i ko bi sisan ayiwa Mayiga n'i ye n ɲininka o yɔrɔ la o diyara n ye kosɛbɛ n bɛ Buguni donso fo ni Buguni lamini bɛɛ ko bɛɛ ni ko bɛɛ dansɔgɔ Buguni donsoya bilama
an ma fiɲɛ baya la parce que an b'a k'a la bɛn an t'i fɛ dusoba fila kɛ buguni dusoba kelen pe an b'o bɛn kɔnɔna na ni ala ni kɛra sɔnna ma min fana mana bɔ la a tɛna dogo e ma dugu o dugu bɛɛ ka kan ni dusoba kelen ye an fana b'a fɛ buguni ka kan ni dusoba kelen ye an b'o ko de kan ala barika la ni cɛkɔrɔbaw bɛnna fɛn o fɛn na an bɛ tɛmɛ n'o ye n'o an t'i fɛ dusoba fila kɛ buguni ala sago i sago an b'o yɔrɔ de kan n'o an ma fiɲɛ ye buguni dosoya la parce que a denmisɛnw bɛɛ bɛnnen don kelen ma an n'an ye ɲɔgɔn yɔrɔ la doso bɛɛ kelen si doso ma bɔ doso la n b'o yɔrɔnin fɔ k'a f'u ye segu nin jaba ye kosɛbɛ nka est ce que bi an bɛ tile mun na bi n'o ye tɔn caya kelen ye yala est ce que dosoba kelen a bɛ se ka sabati buguni kɔ buguni ye duguba ye tɔnw ka ca kɔnɔna la bon maintenant an bɛ yɔrɔ min na sisan tɔn kelen bɛ se ka sigi faamuya a bɛ se ka sigi buguni ni ye tɔn cayalen ye tɔn caya kun ye nata dɔ ye parce que tɔn bolofara cayara foyi t'a kɛ ni wariko tɛ n'o tɛ tɔn kelen pe de kan ka sɔrɔ mali kɔnɔ kabini moribo tan na fɔ sisan n'o ye fédération du mali des chanceurs ye maliyɛn bɛɛ b'o kan sisan bolofara min b'o kɔfɛ i m'a dɔn k'i t'i ta sɔrɔ mɔgɔ la cogo min na i bɛ taa ɲini baara kɛ n'o tɛ an kɔni ye min kɔni ko la dɔn mali kɔnɔ yan k'u bɛɛ sigilen o kan o y'o ye o ye fédération ye dansɔgɔ an b'u bɛɛ fo ka halisa ka foli di buguni dosow ma k'a fɔ ko an ka fɛnɛ ka laɲini o ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o bɛ kuma nɔgɔya anw fɛnɛ bolo donc an bɛ bɛɛ fo k'u dansɔgɔ ni ko an ko segu ɲininkaliw ka ca nka dɔw bɛ yen an tɛ se ka an sigi émission kɔnɔ n'an wulila n'an da ma s'a ma mɔgɔw b'a ɲininkali k'an na kɛrɛfɛ gɔnifɔla fɛn fɛn man'i lawuli mali kɔnɔ yan nɔ i b'a sɔrɔ u bɛ i ka gɔnɛgɛba ko kuma fɔ ko kɔnɛgɛba tigi bon an kɔni ne m'a ye fɔlɔ wa ne ma mɔgɔ ye k'a bɛ mɔgɔ min bolo yala gɔnifɔlaw b'a nkalon da la wa walima tiɲɛ don k'a fɔ ko kɔnɛgɛba b'i bolo ko f'i b'a kun siri ka di mɔgɔw ma kɔnɛgɛba yɛrɛ fɛn sugu jumɛn don basi de don wa boli de don wa gogoro de don wa mun de don bon kɔnɛgɛba a bɛ yen mais cɛya ye fɛn min ye a gundo ka ca mɔgɔw bolo fɛn bɛɛ fan tɛ bɔ k'a bila kɛnɛ kan kɔnɛgɛba bɛ yen boli tɛ sɔgɔfɛn don mais boli tɛ mɔgɔ caman tɛ se k'o faamuya fɛn dɔ bɛ mɔgɔ bolo i bɛ haminaw fɔ a la k'a sɔgɔ o ni bisi tɛ kelen ye jeli tɛ bɔ a kan jeli tɛ bɔ a kan foyi tɛ k'a la o de ye kɔnɛgɛba ye o ye kɔnɛgɛba ye parce que n delila k'a komi i y'a fɔ ko hali n'i y'a sɔgɔ sogo de la ko sogo tɛ bɔ a nɔ la yala o kuma ninnu olu ye gɔnifɔba kumaw ye wa walima olu ye gɔnifɔlaw ka kuma ye mais kɛcogo dɔ b'a la n'i y'a kɛ ten i b'a nɔ ye dɛ n'i y'a sɔgɔ a ka ca ala fɛ a bɛ jaabi o ye kɔnɛgɛba nasira ye awɔ nka sɔrɔcogo kunda a bɛ sɔrɔ kalan nin sira fɛ walima fɛn santa de don k'a fɔ mɔgɔw bɛna wuli ka na an ɲini ko i bɛ se k'a dilan ka d'u ma yala a bɛ cogo di bon diɲɛ ko bɛɛ ye ŋɛniya n'i y'a dɔn k'i b'i bolo fɛn bila sugu la i bɛ se k'a bila sugu la mais fɛn dɔw bɛ yen o ye fɛn natɔ nin ye ni mɔgɔ mago b'a la i dusu mana mɔgɔ min min i bɛ se k'a dilan k'a di o ma mais ni dusu ma mɔgɔ min min dosoya fɛn don a laban tɛ dilan ka di o ma ala sago i sago fɛn bɛɛ tɛ fɛn santa ye wariko kɔni bɛ yen o tiɲɛ mais fɛn bɛɛ tɛ fɛn santa ye awɔ basi tɛ la n diyara n ye kosɛbɛ sɔgɔni segu an b'i fo sɔgɔni segu ka telefɔni numéro o de filɛ ka tɛmɛ émission duguma sisan mɔgɔ b'a la karamɔgɔ segu an bɛ waati caman an bɛ dɔgɔtɔrɔ daramani tɔgɔ mɛn an b'a tɔgɔ mɛn i da i fasaw mana da u b'a fɔ u ko k'i karamɔgɔ don bon n y'a fɛnɛ mɛn tuguni k'i laturu da karamɔgɔ ne hakili la k'o ye cɛfin bon an kɔni ma nin fila si ye nka bi émission kɛnɛ kan bi ne ko n k'i da se nin cɛ fila ma ka kuma u kan k'u ɲɛnafin bɔ an na k'u kunfan bɔ an na i bɛ se ka mun de fɔ daramani kan i bɛ se ka mun de fɔ cɛfin kan bon dɔgɔtɔrɔ dara ala ka hinɛ karamɔgɔ yɛrɛ la a ye ne kanu kojugu an kun bɛna sɔgɔni yan an bɛna a ka sorow sisi yan a ka yɔrɔ kun ye maransa dɔ fɔ a kan n'a y'o don mobili kɔnɔ n'o sera latina kelen min sigilen nin a ko ma ko kana kunna don maransa la o kɔ dɛ f'a kana kunna don a la maransa la fo bamakɔ fa wora wa mɔkɛ bɔ kungo kɔnɔ an bɔra fura yɔrɔ la fo kana se so kɔnɔ a da na sigi k'a lajɛ a nalen ko cɛ a bamanan jigi bɔra mobili kɔnɔ sa a sigɛ sa dɛ an y'o kɛ yen dara kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ni dara ye kungo kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye yɔrɔ kungo caman yɛlɛ farasurundu ninnu ni base ni dara y'o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye yɔrɔ caman kɛ tiɲɛ na ma fɔ t'i ye dara la mais n kɔni bɛ kelen kɔni fɔ dara tun bɛ fɛn kalama dɛ
doso ya gwinza ne dara tun bɛ ko dɔ kalama dugura ko to ye fiyewu a tun bɛ fɛn dɔn a tun bɛ fɛn kalama a kɔni tun ka farin mais a ka farinya tun ye tiɲɛ kan dara tun tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ ye a tɛ don nkalon na n'i ye nkalon tigɛ a nɔfɛ a n'i tɛ bɛn kelen ma o de tɛ darako fiɲɛ k'a dusu ka bon n'o tɛ dɔgɔtɔrɔ dara a tɛ fɔ a ma ten ko gansan ko dɔgɔtɔrɔ dara dɛ a tun b'a kalama marifa min b'a bolo a tun bɛ marifa dɔn ala sago i sɔrɔ jamana nin na yan k'a bɔ yan ka taa bana dusode dara ye kungo kɔnɔ si ma jiginna yɔrɔ sɔrɔ a la ala sago i sɔrɔ n bɛ min dɔ dara kɔni kan o ye an jɛnna o kan a karamɔgɔ cɛfin ne bɛ se ka cɛfin fo k'a waleɲuman dɔn bon hali ni a balolen tɛ mɛ b'a dɔn ko de ko ŋun tɛ san sɔrɔ juru kɔ n ye cɛfin sɔrɔ surutunalakaw fɛ o laɲinatigɛ min yɔrɔ la o suma la o sigilen filɛ nin yan cɛfin a ye ne kala laturu la a ye n wele la foro la ko n ka sɔrɔ a ka foro la n y'a sɔrɔ yen a ko cɛ n b'a fɛ i kɛ laturu kala a ko mɛ taga fɔ i ba ye n'i ba jɛnna n'a ye na n b'i kala n'i ba ma jɛ kana se yan dɛ ne nana fɔ n ka musokɔrɔba ye n ko n ko cɛfin ko a bɛ fɛ ka ne kala laturu la ko a ye kun minɛ wa n ko cɛ ne yɛrɛ la laturu ko tun man di n y'a fɔ a ye n ko laturu ko tun man di n ko mɛ cɛ nɔrɔlen na ko n bɛna f'i ye n'i sɔnna a ko n'a y'a f'i ye a ko cɛfin tɛ nɔrɔ mɔgɔ bɛɛ la n'a nɔrɔli la sɔn ne taara f'a ye o y'a sɔrɔ Sumalaw ka musokɔrɔba bɛ yen ko Dufɛ n taara f'a ye a n'o a ye laturu kala ka ko ɲɛ bɛ a cogo n bolo don laturu la k'an kala ne nana se a ko n ma don dɔ a ko cɛ a ko ne bɛ taga so mɛ n tɔgɔ tɛ tunu a fɔ ne ma don dɔ a ko n bɛ taga so mɛ n tɔgɔ tɛ tunu n bɛ taa k'i to n kɔ yan mɛ a bɛ taga donni min yɛrɛ ka na gɛlɛya caman tun bɛ fɛ k'a don an ni ɲɔgɔn cɛ n banna o ma n'o tɛ gɛlɛya jɔ tun bɛ ka don an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu ta buganko kan ne ka buganw tun mana don a ka foro la n tɛ sɔn ka taa lajɛ n'a a ye ko ka taa ni n bɛ n ban n'a ye prix min fɔ dɔrɔn n b'a sara n tɛ fɛn da o kan mɛ n ye wari dɔ sara a ɲinɛ ma a ko n ma k'o ma sara k'a sɔrɔ n y'a sara ala ni karamɔgɔ ma fana m'a sɔsɔ bilen o ɲɛkumuni donna an ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔnin n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔ a ye ne kala laturu la a y'a kɔnɔ jɛ ne ye kosɛbɛ a ye défaut fɔ ne ɲɛna laturu la a bɛɛ bɛ yen o ye sinafɔ ye a ye dusobaya kɛ sɔgɔni yan san jeli sɔgɔnikaw bɛɛ bɛ nin yan sɔgɔnika tun tɛ dɛ o bɔ Kodowari kana a ka dugu ye ko Nzaɲinɛso buɲalen yɔrɔ la buɲalen yɔrɔ min bɛ a ka dugu bɛ ko Nzaɲinɛso a ye min fɔ min yɛrɛ ma se yɛrɛ mɛ a ye nin fɔ yen nɔ ne bɛ se ka cɛfin su fo k'a tanto a ye fɛn min kɛ ne ala de b'a dɔn an jɛna ko caman ma cɛfin yɛrɛ a ye ko caman fana kɛ dugu nin kɔnɔ yan ala sago i sago o jatigikɛ tɔ min yan o Sumala ye Sumala Sangare o fana bɛ kɛnɛ kan a ko nin bɛɛ ye kɛnɛ kan ko ye a kɛbaga gansan bɛ yan n wolola mɔgɔ min ɲɛna olu bɛ kɛnɛ nin kan yan n y'a kɛ mɔgɔ min ɲɛna olu bɛ kɛnɛ nin kan yan ala sago i sago Segu nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ karamɔgɔ cɛfin fo ala ka hinɛ la Segu Amadu yɛrɛ ye ko caman kɛ donsoya kɔnɔna la nka yanni an ka kuma di nin kɔnɔ yan ɲininkali dɔ bɛ yen an tɛ bɔ i ka kuma kunfɔlɔ kɔnɔ n'an da ma s'o ma Mali gɔnifɔlaba dɔ fatura tile fila na n'o ye Madu Sangare ye an hakili b'a la e ma fɔli kɛnɛ sigi fɔli min kɔ fɔlɔ i ka da la Buguni Madu Sangare de y'a fɔli kɛ a kɛra 2022 février kɔnɔna la Madu ne ko bi n y'a tasi bila fɔli dɔ kɛ ka ɲɛsin Madu ma ou ka kuma dɔ fɔ Madu su kan k'a tanu bi i bɛ se ka mun de fɔ Madu la a ka kɔnɔnajɛlenya n'a ka hɔrɔnya la Mayiga n'aw ka Madu ka kuma fɔ an da se ka se Madu ka ɲumanya dan na Madu y'a ka ngɔnifɔ don k'a ban a nana n facɛ kunsi kɛ yan a ka ngɔnifɔ Buguni mara la fɔlɔ a kɛra an ka so yan n daba nin kɔrɔ yan Madu ka ngɔnifɔ Buguni jamana bɛɛ a kɛra yan o donni kana Jimba ye a bɛ balo la a fa Kosi ne taara woro yi yɔrɔ ma ani Kosi ɲɔgɔn tɛ ka fɔli dɔ bɛnna yɔrɔ ko k'a tɛ se ka na ko mɛ a bɛ mɔgɔ di yan min bɛ se k'an ka ngɔnifɔ k'an ka taa i y'a fa Madu fɛ yen an taara i y'a fɛ an taara i y'a yɛrɛ fɛ a ko an ye foli kɛ k'a ban yɔrɔ i dantigɛ a ko ale mago Madu la a kana an ka ngɔnifɔ ani ale ka fɔlifɔ bɛnna dɔgɔw bɛnna mɛ u tun ma k'a ye lajɛ u y'a wele ka na a ko na i benkɛ i balima yɔrɔ na i nɔfɛ k'i ka taa ka ngɔnifɔ i ko di a ko ne bɛ taa Buwakɛ n bɛ su 3 kɛ Buwakɛ o bɛ bɛn ninnu ka kulonkɛ ma n tɛ se ka na i y'a ko ko Madu e bolo
ka bɔ bila san sindingene cɛ i bɛ taa nkɔni fɔ buwakɛ samedi k'i sɔrɔ bamakɔ yan yɔrɔ taga a bɛ taa nkɔni fɔ o se t'i madu ye jimala y'a da ko tan ko a tɛ si mara la n'a mana nkɔni fɔ ko yɔrɔ kelen ye madu nɔfɛ ko na nkɔni fɔ madu k'a fɔ ko a ka taa buwakɛ ko a ka taa buwakɛ nkɔni fɔ kɛ mais o nkɔni fɔ bɛ ban kɛ bɛn juma ma samedi k'a sɔrɔ gosi an ka nkɔni fɔ ye madu ko problème t'a la an wulila dɔrɔn a ye wari a ko k'an ka sotaramani lu ye sara di an ye 30,000 d'a ma k'an ko dɔ ka na a don ani yirimajɔ macɛ kelen ni macɛ dara ka kana yan u nana yan gosi kɛ o ye marigɛ nkɔni fɔ yan fɔlɔ o y'o ye alimentaire min y'a kɛ o alimentaire tun bɛ Banimɔnɔci la madu n'o taara yɔrɔ min na o Bugunara dɔ so fɔlɔ ye o mɛnna dɛ bon an ye layiru ta ɲɔgɔn ye k'i b'o la fɔ sisan an y'o sogo faga ka d'a ma k'i b'o donna ka bila Maru ne tɛ se ka Maru jogo bɛɛ fɔ ka ban Maru ne ni Maru ye adamadenya kɛ a ye tɛ se k'a tanto kɛ s'a dan na hɔrɔn tun don n'a fɔra k'a bɛ kankolon fɔ mɔgɔ ye a ma deli ka kankolon fɔ ne ye diɲɛ kɔnɔ parce que n'i y'ale minɛ dɔrɔn a b'i minɛ ten o mɔgɔ de tun don n'i y'a minɛ cogo min na a b'i minɛ o cogo kelen de la n'o tɛ k'a fɔ ko adamadenya tun tɛ Maru la adamadenya tun b'a la a ka sugaya jama nin bɛɛ lajɛlen y'a ye a kɛra cogoya min na an kɔni tɛ lahara kɔni dɔn mais i ma diya mɔgɔw ye k'a kɛ diya Ala ye Ala ka fɛn bɔ la min b'a ɲɔgɔn bɔ Ala ka kɔ barika Ala ka a kɔ kisi fɔ t'an ma k'a fɔ a denw ye k'u k'u cɛsiri k'u fa ye cɛsiri kɛ k'e jama ladiya u fana k'u cɛsiri Maru ɲɔgɔn ka y'u la Ala sago i sago Segu an b'i fo an b'i yɛrɛ fo i ka hɔrɔnya la Madu kun foyi ma wuli Buguni mara in kɔnɔna la k'i ma t'i sen jɔ yɔrɔ min na Madu ye dɔnkili laban min da sani ka s'a ka saya ma a hakili la e sɔgɔni Segu tɔgɔ b'a la a y'i ka foli kɛ a ma dɔnkili da mun kɔ fo ka taa se a ka bana ma bon ni Ala nana o bana falen saya la o fana kaburu kunna e bɔra yan i ni nɔfɛmɔgɔw a taara fo Gimala ka taa jɔ kaburu kunna a su ka don aw ɲɛna bon ne hakili la o bɛɛ ye hɔrɔnya ye yala bi a y'an ko kiti ma Ala ko nɔgɔya ye an bɛɛ bɛ taa jɛ mun na Ala ko nɔgɔya halisa an bɛ yan an bɛ sɔgɔni Masabila Karimu bɔ ka Buguni ka na an nɔfɛ yan an bɛ dakuruɲa 2 d'a ma hali sɔgɔni Segu ka émission tɛmɛnen fana a kumana la Segu mana taa fan o fan fɔli kunda walima ale mana taa fan o fan i b'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka jɛ sinsin Ala kana nafiki don ni ɲɔgɔn cɛ Mayiga n bɛ sɔgɔni dugutigi fo ka alimami fo ka donsoba fo ka sɔgɔni Segu yɛrɛ fo diɲɛ ye sababu ye ne ni sɔgɔni Segu ka ɲɔgɔn dɔn mɔgɔ m'an yira ɲɔgɔn na dɛ parce que mɔgɔninfinw bɛɛ bɛ mɔgɔ dɔ i kan ka i kuntilenna taga yɔrɔ min fɛ o ne Mayiga anw ye jɛ caman kɛ sa an ye denmisɛnnin fitinin an ye jɛ caman kɛ sɔgɔni Segu min sigilen filɛ a den bɛ ne bɔ ka ne sɔgɔni Segu dɔn ka danaya da ka tugu a kɔ kun kelen pe min na hali n'i ye gutafɔ kɛnɛ sigi ka taa ɲɛfɔ Segu ɲɛna a bɛ taga a t'a ka mɔgɔbaya dɔn a t'a ka cɛkɔrɔbaya dɔn a bɛ t'i ka kɛnɛ lajɛ o de y'a to a kungo fitinin fara belebeleba kan mana bɔ min kalama n bɛ na o de yɛrɛ ye ne wele wulada na a tɛ miniti 5 bɔ ne sera o bara ye wa n t'a dɔn ne nana sɔgɔniw la bi n bɛ Segu fo la k'a tanto k'a somɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo hali bi Ala ka sini kɛnɛya di Segu ma Ala ka da faw ma Ala ka da kɔrɔw ma n'an tɛmɛna ka bɔ o yɔrɔ la kelen bɛ n bolo n tɛ se ka n sigi nin kɛnɛ kan yan ne ma don o don kɛ n kɔrɔkɛ ni n terikɛ ye n'o ye Maru Sangare ye hali bi Ala ka da yɔrɔ suma Ala ka sini fisaya ma ni yan ye Ala ka denw kɛnɛ to Ala ka denw ka kɔ ye Segu kɔni ka mɔgɔsɛbɛya o tɛ se ka fɔ ka s'a dan na voilà ne ta ye foli ye voilà an Segu ni diyara n ye kosɛbɛ ni kun ye Masabila Karimu ka folikan ye dakuruɲa 2 ye i ka émission kɔnɔna la an bɛ segin ka na kungoba dɔw bɛ an b'u tɔgɔ mɛn gonifɔw da ani fan bɛɛ fɛ n'o ye numu cifaraw ye ani bilabilenw ani sɛbabilaw fɛn caman i yɛrɛ ka barosenw fɛ i bɛ to ka ninnu fɔ yala ko an Segu i ye janyo kɛ nin kungo dɔw kɔnɔ wa kungo dɔw bɛ i ye gɛlɛya sɔrɔ mun kɔnɔ i tɛ ɲinɛ mun kɔ walima i ye wasa sɔrɔ kungo dɔw kɔnɔ sogoko sira fɛ wa kungo nin kɔnɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ kungo min kɔnɔ kosɛbɛ o ye Nsanɔgɔla kungo ye mais n yɛrɛ ka basiba tun bɛ numu cifara kan mais k'a daminɛ Jalakɔrɔ k'i yɛlɛ ka taa gosi Daɲuguni kɛ babilen tigɛ yen ka taa Kurukunbilen na ka taa Wurwara na i kana kungo miiri a ba ɲɛ fila la banifin kɔ n'a ɲɛ babilen kɔ n'a ɲɛ ko ne ma taama daga min na o daga tɛ yen hali ni sisan tɛ hali ni ye ne bila dibi la bi a balawu kɔrɔ n bɛ taa n jɔ a bɛɛ lajɛlen na Daɲuguni bɛ yen Daɲuguni n'i bɔra i mana bɔ yanfan ɲɛ kan kɔ tigɛ Nzirindogo la yɔrɔ la o dogodogo fɛ
i b'i yɛlɛ ka taa bila ɲɛ la ka bɔ bila ɲɛ la ka taa bila jan ni bɔra bila jan i bɛ taa da ɲuguni n'i ye kɔ tigɛ o ɲɛ kan ye ba tigɛ o ɲɛjɔ kan yɛlɛma ɲɛjɔ kan i bɛna kɛ o fara kan i bɛna sanni kɛ o fara cɛ sunkuru dun b'o furancɛ la garan beli bɛ yen dingan bɛ yen i bɛ jigin ka na kɛ o fara kan ni kɛ o fara tigɛ ka muru o ɲɛ kan o kɔfɛ ɲɛ kan tumunba dɔ bɛ kuru kɛrɛ la yen n'i yɛlɛnna o kuru o tumu olu kan i b'i jigin kɔ k'i kunda bani ka na balifin kɛrɛnkɛrɛn minɛ i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ bilabilen kɔnɔ segu bon bilabilen kɔnɔ n ma gɛlɛyaba sɔrɔ bilabilen kɔnɔ mɛ n ye gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ balawo dɔ la yen o gɛlɛya fanga bonyana n ma kosɛbɛ o tile fila n ma kungo to yen mɛ a ye n sɛgɛn kojugu komi a donni kana karamɔgɔ cɛfin tun bɛ ɲɛna n'o tɛ an tɛ tɛna bɔ nin ko nin kɔnɔ parce que ni ogulɔgɔninw fɔra ɲɔgɔn kɔ ko kelen kɛ k'i bɔ yen ka na yan ni min kɛ a furancɛ kan n tun tɛ se ka si kungo kɔnɔ don mɛ n nana a tile dama a bɛ kalo kelen bɔ mamaw de bɛ muru kɛ ka fɛn dɔ wɔɔrɔ ka bɔ n fari la i b'a a bɛ turu i fari la komi dɔli k'a tunu pewu k'a kunni kɛ kɛnɛma ni muru tɛ foyi tɛ se ka bɔ n y'o gɛlɛya sɔrɔ ogulɔgɔninko la kelen siɲɛ bila kelen min a to n ba dala yan o yɔrɔ la n ye kemu ci ye fɛn fitinin o fana i bolo fa bugula ka kɛ n ɲɛna n ye min kɛ o ɲɛ dimi bolo o mɛnna kosɛbɛ o dagawulu kɔni ka bɔ yen ka taa yen n b'o dɔn n'an bɔra n'i ye sebabila fɔ sebabila ye bugulaba ni filamana de cɛ i bɔra warajiri la i bɛ taa ka daminɛ faransama kɔ ma ka taa warajiri la ka bɔ yen ka yɛlɛma ka taa konikɔ fan fɛ ka taa jagunmirila fan fɛ konikɔ fan fɛ ka daminɛ cɛbilen ka bugu la ka jigin ka taa ka yɛlɛ ka taa i ɲɛda fɔ ɲabakɔ la o wocɛlugu n b'o wo nin bɛɛ dɔn ni ɲabakɔ kɛ siɲɛ dama dama ka don laginɛ kɔnɔ la tenbakunna ani malikila cɛ n y'olu kɛ siɲɛ dama dama nka i ye sogo faga ni kungo nin bɛɛ la ni ye kungo kɛ n ye sogo faga bɛɛ la n ye kungo ko kɛ n ye sogo dɔ faga nka i ye sogo caman faga kungo jumɛn na ni a kungo diyara i la kosɛbɛ bon n ye sogo faga kungo min na kosɛbɛ kosɛbɛ n'o diyara n na o tun bɛ kungo bɛɛ kan o ye Côte d'Ivoire ta ye o ye kungo diyara n na kosɛbɛ Côte d'Ivoire kungo kɔnɔ o fagali Sansan Dara ni San Petro cɛ ka bɔ Subiri ka taa Asikafu Jabaji ka taa Asikafu ka yɛlɛ ka taa Badugu ni Libération ka taa yen n ye sogo min faga o wo kɔnɔ mɔgɔ n tɛ se k'o sogo jɔn faga tun parce que sogo faga tɛmɛna dama ka ye n tɛ n y'o bɛɛ kɛ n ye jakunmurula wula kɛ n jatigikɛ ye jakunmurula o ye basi t'a la an bɛ foli di bɛɛ ma halisa mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su ni waati in na Sɔgɔni Segu ka émission tako sabanan an b'o kɛnɛ de kan an bɛ Sɔgɔni ka kuma di Toroba ma o kɛrɛfɛ ne bɛ donso den n'a b'a fo anw ye Segu denw de ye Segu den fɔlɔ tɛ ne ye den filanan de ye mais ne de bɛ kuma den bɛɛ tɔgɔ la o fana ye bonya dɔ ye den tɔw yɔrɔ n'an ko an bɛ Segu ko fɔ an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na anw de bɛ yaala Segu nɔkɔrɔw kan ka yaala diɲɛ fan 14 na n'an donna diɲɛ fan o fan na n'a fɔra ko Segu dɔrɔn an bɛ kɛ mɔgɔ bolo ko masa donc an sera diɲɛ yɔrɔ la mɔgɔw y'an bonya Segu kama donc ka daminɛ Zamurula filaniw ma olu mun ye mugu ci Segu ye kɔrɔlen ka se fanga dan na fo kana se a ka seko kɛli ma k'a sɔrɔ donc an bɛ foli kɛ filani ye kosɛbɛ kosɛbɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ y'a sɔrɔ Zamurula filani a y'a sɔrɔ Segu de kama o ye kanu de ye mɔgɔw ye kan caman fɔ a ye ka se masabila Karimu ninnu ma Segu nɔfɛ u ye diɲɛ fɛn caman kun mɔgɔ tɛ tugu Segu la k'i tɛ fɛn dɔ muɲu maa minnu ye Segu denw ye an y'a dɔn k'a fɔ ko Segu ye mɔgɔ ɲuman de ye mɔgɔ si ma deli k'a fɔ an ye k'aw fa ye nin kan k'aw fa bɛ tan donc an b'an jija Segu tɛmɛna sira o sira fɛ an b'an jija ka siraw taama a bɛ se ka tiɲɛ anw de la Segu kɔni y'a dilan mais n'anw ma se k'a ɲɛ an y'a tiɲɛ an yɛrɛ ye de n tɛ fɛn fɛn min kan ka kɛ adamadenya la Segu y'a kɛ ka bila an ɲɛ donc an bɛ Segu yɛrɛ fo ka taa Kita ka taga Wasolo ka taga Lajinɛ ka taa Sirimana ka segin ka taa Mali fan bɛɛ sa Banan Donsow Nafandugu Banimɔnɔ cɛ Kurulamini diɲɛ fan o fan bibi an minnu bɛ taama Segu nɔfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'a y'an wuli an wele anw de ye kalandenw ye bi n'a a fɔra ko Segu kungo bɛ yen bɛɛ cɛ minnu bɛ bɔ ka fara an kan Yɔrɔbula jan b'o la an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ ka denso fa fo ka Madu ninnu fo Sirimana an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ ninnu tɛ na olu ka kalanden don n'an sera Kita fanfɛla de bila an ɲɛ ka wula taama an yɛrɛ fa bɛ Kita mara la n'o ye Jango ye an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ Segu tɔgɔ la donc foli min bɛ ne bolo ka fɔ jama ye o de ye nin ye ni Sɔgɔni Donso vie bɛ yan vie bɛ n'a fɔra Segu kungo fɔra ka to diɲɛ ko la a b'o bila an bɛ taa kungo kɔnɔ donc o ye kanu de ye n tɛ mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si jagoya kungo taga la kungo taga ka gɛlɛn
o de ala sago bɛɛ lajɛlen sago ko n bɛ donsow fo n bɛ sɔgɔni donsow fo a nafandugu donso bɛɛ lajɛlen fo donsoya ye fɛn dɔ ye a tɛ ɲa bɛn kelen ma kɔ i y'a mɛn sew y'a fɔ cogo min na a bɛ ten n yɛrɛ filɛ na a yɛrɛ sigilen filɛ ne ye kungo taa dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a mɛn a ye yenfan mun fɔ n'o ko tɛ an ka kungo nin na yan ne yɛrɛ ni sew degera ka bɔ yan a yɛrɛ sigilen filɛ nkalontigɛla b'a fɔ ko n sere ba kɔ an taara don min na an ye su kelen ni tile kelen kɛ an si ɲɛ ma da si kan i y'a mɛn o tuma ni a nana ni mɔgɔ ninnu ye o tuma an bɛ donso bɛɛ lajɛlen fo sew tɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a b'a jɔyɔrɔ la yɛrɛ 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 so ko caman bɛ yen ale yɛrɛ b'i da o bara da la donsoya b'o la ko n'a ɲɔgɔn wɛrɛ b'o la ne a ye ninnu minɛ ka na an kɔni ta ye foli yɛrɛ yɛrɛ de ye ko n fana b'a fo ala ka kɛnɛya di ala ka labanw ye aw ɲuman nana ala k'aw ɲuman se n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la donso don donso yɛrɛ mɔgɔ mɔgɔ ɲɔgɔn tanto a kana gan i la dɛ donso ye sew ye yɛrɛ yɛrɛ an ye ko caman caman kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ala sugu sago ka fili ka dan ye awɔ cɛfin jatigɛ de ne a karamɔgɔ jatigɛ de ne donc a ye min fɔ o ye tiɲɛ de ye segu ye min kɛ cɛfin bolo kalan kɔnɔna na sisan mɔgɔ tɛ se k'a fɛ i k'i miiri baara si ma ni segu ma min kɛ cɛfin ye hali cɛfin segu sunɔgɔrɔma a bɛ segu wele ka taa segu bila a ka baara la o segu min filɛ nin ye a dɔgɔnin de ye ne mais an bɛɛ an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ka foli b'a ye ka tɔni kosɛbɛ i kɔni bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de don donsoya fɛnɛ na a bɛ an sogo faga an y'an ka sogo dun fo ka tɛmɛ a dama kan kuma ne ka foli bɛ bɛɛ ye aw yɛrɛ media mɔgɔ n b'aw fo k'aw tɔni bɛ dugumɔgɔ fɛnɛ bɛɛ fo aw ɲuman nana ala k'aw ɲuman sigi merci ne tɔgɔ ye musa dunya mais n tɔgɔ u bɛ komi cɛkɔrɔba tɔgɔ la u bɛ n wele ko vie an kɔni bɛ foli kɛ anw na foli tɛ se ka tɛmɛ nin ta kan bilen ne bɛ min fɔ ka da o kan o kɔni ye sew fana ka foli kelen nin ye vraiment k'a daminɛ depuis sɔgɔni yan ka taa se buguni ma i mana ye anw bɛ kunna bɔ a caman ye sew ye ne bɛ foli an tɛ foli caman kɔni kɛ halisa an bɛ sew fo halisa ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka wɔ ɲɛfɛ amina kuma nin bɛɛ fɔra sa ni mɔgɔw sɔrɔla k'i masa tanto ka ban i ka laɲini de y'o ye depuis sew fɛnɛ bɔra dugu kɔnɔ ka taa buguni anw tun tununnen don mais mɔgɔ caman ɲɛnabɔra parce que a ka gɛlɛ donsoya sira kan adamadenya sira fɛn bɛɛ sira kan ni sera ma ye a kɔni bɛ wuli ka i jɔ a sego damayira la aw yɛrɛ y'o dɔn ka ban parce que a ko a kana émission ka a bara n'i y'a sɔrɔ ko mɔgɔ jɔ a bɛ dan ye a tɛ na n'aw ye yan bi ne kɔni b'a fo k'a waleɲuman dɔn turubaya b'a fɔ la dɔgɔnin y'o ye an fɛn fɛn n'an ko yɔrɔ yɔrɔ ko sɔgɔn segu la mɔgɔ y'an ye a kɔni ka gɛlɛn ni an k'a f'i ye min ɲɛna ni e ma k'a dɔn jɔ b'a sɔrɔ k'a fɔ yɔrɔ a ko n b'a dɔn i bɛ a mana kɛ problème fɛn fɛn i bɛ lafiya jɔ sɔrɔ hali bi ala ka mɛn an kɔrɔ ka sida ma an kɔni na laɲini de y'o ye ni mɔgɔw ye tigimɔgɔ ma fɔ ka ban o ye lawasa dɔ de ye n ka foli bɛ sew ye n ka foli bɛ dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn y'i sigi k'an lamɛn jamana sew jɛɲɔgɔn ye parce que hali an mana dugu tila fɛ a bɛ ci bila ko latinɛ na an ka baro kɛ fɛn min b'a fɛ ye a b'o fɔ n ye fɛn min bɛ yan n b'o fɔ a ye min tɛ kɛ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na fɛn ye parce que kuma jɔ ye o bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na o tɛ kuma ɲumanw ye mɔgɔ si ma se yɔrɔ de tɛ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na kɛ bilen dɛ o tuma sɔgɔnsew kɔni sɔgɔnsew ɲɔgɔn sogo ɲɛnama minɛ k'a da k'i ne latinɛ wele k'i n'a lajɛ den waati yɔrɔ ma kana se ka o la magarancɛ kɔgɔlen k'a sa dan na k'a minɛ k'a da la jiw ma yan ci jɔ ma ko latinɛ cɛ n ɲɔ sogo minɛ n'a lajɛ n ka waati yɔrɔ ma a tɛ a mɛn yɔrɔ da o minɛ kɔni o da yɔrɔ nin na k'i ne wele n bɛna n jɔ a kunna k'a lajɛ a ka taa wa buguni o y'a sɔrɔ nkɔnifɔ jɔ ye juge jɔla nkɔnifɔ wa c'est pas ma o kita nkɔnifɔ kɛ sew ne tɛ se ka sew la ko fɔ k'a ban hali gɛlɛya jɔ ne sɔrɔ
sew watan mogol ke ni yiri demen watan drama tande te kala la te ga jima e duwa o la duwa ko ni don li de sa no te man ko min ya ye ka ba duwa wure jini sadu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo halisa an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔna na k'an ka segu ni kun ye i denw i ka kalandenw i balimaw donsoba ka cidenw donsoba denw vieux ninnu aw bɛɛ kumana bɛɛ y'i fo k'i tan k'i ye mɔgɔ sɛbɛ i ye karamɔgɔ ɲuman ye an bɛ dugawu kɛ halisa o tɔni k'an ka kɛ sini kɛnɛ ye ka di an bɛ émission ta o sabanan kɛnɛ kan an b'i faso la bi sɔgɔni ni ko wuli ka foli kɛ bi sɔgɔni donso bɛɛ tɔgɔ la bugunikaw la u ka ladilikan bolo ka di buguni donso ma i bɛ se ka mun de fɔ bi k'i sigilen to an ka émission kɔnɔ. Aya ne bɛ se ka ladilikan fɔ buguni mara donso ye bi an bɛɛ ka bɛn kelen ma ka hakilina kɛ kelen donso in tɛ mɔgɔ kelen fɛn ye jamafɛn de don an bɛɛ bɛ fɛn kelen bɛɛ de kɔ ne min ye santere de kɔntɔrɔ bolofara wɛrɛ si tɛ donsoya la n'o tɛ donsokɛ tɛ bɛn ton dɔn k'i tulon kɛ donsoya la mɛ n'i tɛ n tonna o donsoya ka gɛlɛn dɛ k'i tɛ n tonna e de ye donso ye o donsoya cɛman ye dɛ n bɛ min fɔ donso denmisɛnw ye bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi marifa man ɲi dɛ tubabu ko ten ka bɔbara bɛ jɔ mɔgɔ la a da man kan ka jɔ mɔgɔ la a kɔnɔkolon t'o la a tilema t'o la marifa tɛ tulonkɛ fɛn ye bɛɛ k'a kɔlɔsi n'i bɛ don so dugu tɔ tora kilomɛtiri kelen kan ka kisɛ bɔ ka don du kɔnɔ ni marifa ye ni denmisɛnninw cayara kisɛ bɛ mara yɔrɔ marifa mara yɔrɔ denmisɛnninw kan ka taa kulonkɛ la denmisɛnninw ma ka taa kulonkɛ la mɔni b'o la yirika k'a fɔ mara donso bɛɛ ye kuma kelen min fana o kan bɛɛ lajɛlen ni marifa min b'i bolo ka taa président du maire la maire n'i bɛ i bɛ se k'i ka marifa ɲini sɔrɔ cogo min na pour que a ka dɔn k'i ye donso ye ka fisa marifa ye bɛɛ bolo politique pas la ka sa a ko man nɔgɔn parce que ko kisa ka gɛlɛn fo ka dɔn an donna a caman kɔnɔ n ye ɲininkali kɛ faamaw la a ko caman na n b'o kɔni fɔ k'o da donsodenw kulo kan ka jamana yɛrɛ fo ka dugawu don jamana baarakɛlaw ye jamana dugawu don a autorité bɛɛ lajɛlen a du président n'a ɲɛfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen halisa jamana ni barika ala ka d'u ma jamana ni basigi ala ka d'u ma sitana bɛna jamana in kɔnɔ ala k'a nagasi mɔgɔ mɔgɔ bɛ sitana ta ka na jamana in kɔnɔ ala k'o tigi nagasi ala ka jamana nin k'an sago ye ala ka diinɛbagaw sala ala k'an kɛsa tɔɔrɔ ma ne bɛ foli kɛ ka dan ye ko donsow ni ko k'u dan k'u ka ɲɔgɔn minɛ an kana ɲɔgɔn nabila an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka su ni waati in na Tel Media sanfɛ nin bɛ dan sigi an ka bi émission dɔnni kɛnɛ la tako sabanan karamɔgɔ Sɔkɔni Seku fɛ yen f'a faso la mɔgɔ mɔgɔ nana bɛn émission in kɛnɛ ma an b'u bɛɛ fo k'u dansogo ni ko k'a kɛ ko cunnen ye ta ka sɔrɔ ka wuli ka na wele lamɛn o ye Segu ka bonya de n'a y'a sɔrɔ ni danayamɔgɔ tun tɛ mɔgɔw tun t'u ka ci bila ka na an b'u fo u y'anw fana bonya k'anw bisimila yan a diyara n ye kosɛbɛ ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna caman ma karamɔgɔ Segu ka téléphone numéro n b'a di 76 06 23 98 n bɛ segin a kan 76 06 23 98 i bɛ négatif bila ɲɛ ma donc nin ye Segu ka téléphone numéro a bɛ whatsapp kan voilà ni mɔgɔ b'a la ka ɲininkali wɛrɛ k'a la ou ka laɲini dɔ k'a fɛ i b'a wele nin na an bɛ bɛɛ fo ka masabila kadenw fo ka buguni donsow fo ka hakalandenw fo ka denw fo ka furumusow fo k'u bɛɛ dansogo ni ko an b'a fɔ aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ Tel Media sanfɛ